Kɛlɛminan kuraw camanba de don ɲɛlayela i bɛ min filɛ f'i ɲɛ dan jamana ɲɛmɔgɔyaso ka laseli sɛbɛn dɔ kɔnɔ olu ko blende camanba de don kisɛ kerulanw bɛ minnu sanfɛ mitrailleuse véhicule tactiquew caman jita citernes ni tajitalanw jamata kamiyɔnbaw ni banabagatɔ ta ambulansiw ka se mɔgɔ kelen kisɛ keru marifaw ni jamataw ma ani yɛrɛ tangaminɛw caman kɛlɛbolo minisiri kolonɛli Sajo Kamara ka fɔ la ko nin kɛlɛminan kura di bɛɛ kun ye de ka se ka kɛlɛbolo jɔlen dɔ sɔrɔ min ka wulikajɔw fanga ka bon a kɛra jigisigi koba ye jamanaden caman bolo. Ne tɔgɔ ye Fuseni Jara, n ye commerçant ye Kati sugu fiyɛla yan nɔ. Vraiment nimisi wasara kojugu. Ne tɔgɔ Lala Keyita. Ne dun ye mobile ninnu to ka fɔra ko blende b'a la hali n'u yɛlɛla mine sanfɛ a bɛ se ka kɛ mɔgɔw bɛ sauver ka bɔ a kɔnɔna na. O yɛrɛ diyara ne fo k'a dama tɛmɛ parce que senkɔrɔ jugu ka jugu ni diɲɛnatigɛ jugu bɛɛ anw ka jamana ko y'o de ye. N'i y'a mɛn e ye ne kumakan ta k'a bila fiɲɛ fɛ a minɛn de b'i bolo donc ni baarakɛminɛnw dira finitigiw ma a ka ca Ala fɛ u bɛ sebaaya sɔrɔ yɔrɔ dɔ la. Minɛn ninnu fanba bɔra Siniwa jamana de kan nka maliden dɔ fana y'a bolo bila a jufa la ka jamata mobilibaw di minnu kelen kelen bɛ se ka mɔgɔ 50 ta. Fuseni Jara ni Lala Keyita b'u hakilinata fo fana la. A y'a ta nafolo min na Ala k'a nɔrɔbila caman nɔgɔya ye ni faso tin b'i la i bolola hɛrɛ bɛ se ka taa faso ko la sinon lamisa dɔw bɛ faso ta ka bɔ n'a ye an bɛ Chinois fana fo u ye dɛmɛ mun kan ye vraiment Ala k'a to an kɔnɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ se k'i se kɛ fɛn fɛn hali ni se marifa kelen k'a san k'a di finitigiw ma en tant que u bɛ ka anw de ni kuma bɔ anw man ka fosi kɛ fo ka olu ka baarakɛminɛnw ɲini k'o do olu ma yɛrɛ parce que n'a bilenna olu de bɛ jɔ bali ɲɛ anw tɛ jɔ bali ɲɛ. Ba Dumbiya ko minankuradi in bɛna Mali ka yɛrɛya de sinsin. Puisque an bɛ yɔrɔ min na komi sisan ni armée t'i bolo jamana tɛ yen hali ni y'an ka kɛlɛ sira nin na ka mɔgɔ wɛrɛw wele olu b'u sago kɛ anw na fɛn t'an bolo de n'a fɔra e ka to bɛɛ k'i kun wele minɛn kɔnɔ donc dunwaati t'o la donc o de bannen nin bolo mun y'a di Ala kana tigɛ ɲɔgɔn na ko minɛnko a ɲɛna bi a ɲɛna sini wa ni de an yɛrɛ hamina de kɔni dɔ kɛra diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ bolo b'i kunna na bi n'i y'a kalabanciya k'i yɛrɛ di maa ma a bɛ kɛ jɔn ye donc an bɔtɔ jɔn minɛn de kɔnɔ. Fuseni Jara ko fana ko kɛlɛ in setigiya bɛɛ dɛnnen tɛ minɛnko dɔrɔn na. Parce que kɛlɛ in ka gɛlɛn ni ennemi yɛrɛ kɛra fan bɛɛ o tɛ minɛnko ye tuguni o ye hakilisigi ko de ye tiɲɛ yɛrɛ la matériel dɔw bɛ surtout an t'u mago bolo la o ye avion de ye a ka wuli joona ka se kɛnɛ kan attaque mana kɛ an ka surasikɛ bɛ bin sisan à la minute u bɛ se yen nɔ u b'a kɔrɔw ta ka na n'a ye fɔlɔla kɔrɔ tun tɛ ta avion na ka na n'a ye. Min bɛna nin sebagaya bɛɛ dafa minisiri Kamara ka fɔ la ko o de ye bolodiɲɔgɔnma ye bɛnɲɔgɔnya kɔnɔ ka janfaw kunbɛn minnu bɛɛ ɲɛcinnen don Mali jamana ma sisan. Lamisa Sangare Kati, VOA Bambara.